a nana bila yen colonel dɔ fɛ o fana bɛ an bila ka hakili jagabɔ dɔw kɛ k'a ye k'a fɔ depuis transition daminɛ waati la minnu ye coup d'état kɛ u tun t'a fɛ ka président ni premier ministre di mɔgɔ wɛrɛ ma nka farafinna tilebiyanfan jɛkuluba min n'a y'o ko CEDEAO olu de ye papa gan u ma kosɛbɛ fɔ u jɛn'a kɔ ka taa colonel à la retraite badaw k'o kɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ye ka tila ka Mukutari Wade kɛ premier ministre ye i n'a fɔ charte tun ye a fana fɔ cogo min na ko premier ministre fana kɛ sibiri kalo 9 o kɔfɛ o ye olu galon ka bɔ yen Asimi nana kɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ye Choguel Kokala Mayiga kɛ a premier ministre ye kalo 14 o kɔfɛ kibaruya nana se an ma bɔlɔlɔ siraw fɛ o ma sɔrɔ sira tilenlenbaw fɛ ko premier ministre k'a man kɛnɛ nka min ye primature yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira ye n'a bɛ fɔ o ma ko primature ka page Facebook olu kɔni y'a fɔ k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw ye a bila sɛgɛnnafiɲɛ diyagoyalen na k'a bɛ k'a sɛgɛn lafiɲɛ k'a remplacer Sɔrɔdasiw la nin waati in kɔnɔ o b'a yira an na k'a fɔ ko Sɔrɔdasiw kɔni fana tun bɛ premier ministre jɔyɔrɔ in nɔfɛ depuis a daminɛ la cogo min na o laɲini kɔni dɔ sabatilen filɛ nin ye hali ni y'a sɔrɔ u ma ko diyagoya kɛ Ala yɛrɛ nana n'a ka na ye. Jamana ɲɛmaa ye mɔgɔ wɛrɛ min sugandi ni k'a bila premier ministre nɔ la wagati ni ko la ne kɔni fɛ o ye hakilina ɲuman ye o ye waleya ɲuman ye n'i y'a ta ka jateminɛ an ye dɔgɔkun kelen bɛɛ kɛ premier ministre t'an bolo donc o yɔrɔ ko o bila ten tɔ ne kɔni fɛ o tɛ ko ɲumanba ye ten donc ni mɔgɔ sɔrɔla min bɛ se ka a jɔyɔrɔ fa yan'a kɛnɛya kuma cɛ o kɔni mirina ɲuman ye. premier ministre ka ni intérim ko in an bɛ tout d'abord an bɛ dugawu kɛ a ye n'a bɛ repos la Ala ka repos ɲuman d'a ma n'a bɛ bana la Ala ka kɛnɛya ɲuman d'a ma donc mais plus d'une semaine maintenant premier ministre tɛ ka ye donc journaliste bɛ k'a fɔ ko a man kɛnɛ communicant bɛ k'a fɔ ko non a bɛ repos la donc mɔgɔ t'a dɔn maliyɛnw t'a dɔn min ta ye tiɲɛ ye min ta tɛ tiɲɛ donc c'est maintenant fanga tigilamɔgɔw kan ka kunnafoni ɲɛnamaw de di maliyɛnw ma k'a dɔn k'a fɔ ko an ka premier ministre man kɛnɛ premier ministre bɛ nin fɛn de la wala pour que transition kana gɛlɛya sɔrɔ an ye nin bila nɔ na. Ne kɔni siranya bɛ ne la dɔɔnin a ko la parce que mɔgɔ minnu mɛna ka bila nɔ la en attendant c'est vrai en attendant mais premier ministre colonel kɔni de don an kana ɲinɛ fɛnw kɔ a daminɛ la parce que a fɔra ko premier ministre civil est-ce que nin tɛna to yen wa o ye sarti ma violé wa voilà o de kɔni ne kɔni hakilinata ye.